Colonel Assimi Goïta ale kɔnɔnen do Segu bi. O ni maaw ka rapport dɔ kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko olu jɔlen do marifa feere kɔnɔna Sahel jamanaw kan. Kulukoro a yirala k'a fɔ ko mai kalo la siraba kasara min kɛra ko maa 15 olu de fatura. Aminata Cham a yirala k'a fɔ ko ale kɔni fagara a furukɛ kɔni fɛ. An balimaw aw bisimila an ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye Colonel Assimi Goïta ye ko ale kɔnɔnen do bi Segu dugu kɔnɔna la. Ayiwa ko nin ye nisɔndiya ko ye ko ka ɲɛsin Segu ka bɛɛ lajɛlen ma. Sabula min ye Colonel Assimi Goïta ye ale n'a ka délégation kɔni bɔlen do ko k'u kunɲɛsi Segu kɔni kan. Ayiwa a yirala k'a fɔ min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ni o ye Colonel Assimi Goïta ye ko ale kɔni ka taga kun tɛ Segu ye dɔwɛrɛ ko ye k'a fɔ ko kunba 3 de kɔni b'a la. Kun fɔlɔ o de ye ka yira k'a fɔ ko a bɛna taa sira dɔ kɔni baara kɔni riban fɔlɔ kɔni tigɛ n'o ye Banankɔrɔ ni Joro ye kɔni furancɛ ye. Ayiwa o tɛmɛnen ka fɔ ni min ye Comatexi fana daminɛ ko ye ko a bɛna taa o yɔrɔ fana la. Ayiwa n'o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye ka baaraw sigi sen kan ka min ye insécurité alimentaire k'o kunbɛn Segu a n'a lamini na ko a bɛna taa i da don kuma fana la. O de kun na min ye Segu yɛrɛ gouverneur ye ale kɔni kelen do ka wele bila Segu ka bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka bɔ ka taa an ka jamana ɲɛmɔgɔ kunbɛn ko sabula nin ye nisɔndiya ko ye ko ka ɲɛsin Segu a n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa bi kɔni Assimi Goïta ale kɔni kunbɛnlen do yen nɔ an bɛ wagati min na bi sisan kɔni b'a sɔrɔ a n'a ka délégation kɔni sera Segu fo u ye baaraw kɔni daminɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ONU kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale sirannen do kosɛbɛ marifa feere min bɛ ka kɛ Sahel jamanaw kɔni kan. Ayiwa kunnafoni min sera ma koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 10 ONU ka ɲɔgɔnyeba dɔ kɔni senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye Sahel jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Mali ale ni Congo ko olu kɔni sirannen do marifa kɔni feere ko jugu kɔni na. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko marifa kɔni bɛ ka taa tantogo dɔ la min ni sariya yɛrɛ kumakan yɛrɛ tɛ kelen ye. Ayiwa o de hukumu na olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sirannen do nin waleya in ɲɛ sabula nin ye waleya ye waleya min bɛ yen nɔ ni a bɛna lakanabaliya kɔni wɛrɛ jamana kɔnɔna la wa ni lakana yɛrɛ ale baara kɔni bɛna gɛlɛya wa a yirala k'a fɔ ko Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ marifa kɔni bɛ ka feere maa dɔw ma minnu yɛrɛ tɛ finitigi ye k'o ye Gawo Tombouctou ale ni Menaka ye ko yɔrɔ kɔni fɔlen ninnu na olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko marifaw bɛ ka feere illégalement n'o ye k'a fɔ u bɛ ka feere ka sɔrɔ a tɛ ka kɛ ni sariya kɔni hukumu ye. Ayiwa u ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ marifa kɔni san k'u bɛ AK de san wa n'u ye marifa in AK san ko min yɛrɛ ye dollar ye ko a bɛ bɛn $750 de ma n'o o bɛ bɛn an ka franc CFA kɔni 290 kɔni ma. O de hukumu kɔnɔna la ni makofɔlen ninnu kɔni jɔrɔlen do ko fɛɛrɛ ka kɛ walasa ni marifa feere in kɔni bɛ se ka dabila ni Sahel jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ale ni Congo ko sabula ni nin waleya in bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko bɛn kɔni tɛna na o yɔrɔ kɔfɛlen na ko wa ko fɛɛrɛw bɛ sen na walasa nin baara ninnu bɛ se ka jɔ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Kulukoro mara la mai kalo kɔni na a yirala k'a fɔ ko siraba kasara min kɔni kɛra ye ko maa 15 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura. Ayiwa kunnafoni min dira ma o koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko Kulukoro direction régionale de la protection civile olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko mai kalo la siraba kasara min kɛra Kulukoro ale n'a lamini na ko o bɛ taa 550 kɔni bɔ wa o 550 a yirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni joginna ko ye maa 550 ale ni 57 ye ko wa maa 15 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura wa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ fana ko maa dɔw fana bɛ yen nɔ u fatura min ye ji kasara ale ni tasuma ka kasara fana la ko o fana ni siraba ka kasara kɔni tɛ kelen ye ko wa ko ni waleya ninnu de kɛra Kulukoro ale n'a lamini na mai kalo tɛmɛnen kɔni na san 2023 kɔnɔna la wa ko fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan walasa dɔ bɛ se ka bɔ ni siraba ka kasaraw la ani kasara wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ taa ji kasara ale ni tasuma kasara kɔni na don n'a nata Kulukoro lamini kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka yira k'a fɔ Aminata Cham ko ale kɔni fatura weekend tɛmɛnen na. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko ale kɔni ka fatuli la maa caman bɛ k'a fɔ ko a cɛ de kɔni y'a faga. Ayiwa a yirala k'a fɔ Aminata Cham ale kɔni kun furulen do ko a cɛ jamu kun ye Jakite ale n'a cɛ furulen do ko nin y'a san 8 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni ye. Ayiwa min ye dɔgɔkun furancɛ kɔni na ni an b'a fɔ nanzarakan na weekend o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Aminata Cham ko ale kɔni fatura wa ko den 3 de kɔni kun b'a bolo wa den laban in ko yɛrɛ si kun bɛ taa kalo 6 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na. Ayiwa a yirala k'a fɔ Aminata Cham ko bɛnbaliya kɔni kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kabini wagati jan wa mankanmisɛnninw cayara ko o de hukumu kɔnɔna la ko cɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ muso wɛrɛ kɔni ta o hukumu na min ye Aminata Cham ye ko ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ jɛn n'a ye nka ale kɔni bɛ fɛ ka furu kɔni sa ko mankanmisɛnnin kɔni cayara a n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ la ko fo ka na fɔ ko cɛ kɔni y'a faga. Ayiwa o kibaruya ninnu kɔni de fɔra an ye nka an kɔni t'a dɔn ni o kibaruya ninnu kɔni ye tiɲɛ ye nka min ye bɔlɔlɔw sanfɛla ye ŋunuŋunukan kɔni barilen do fan bɛɛ fɛ k'a yira k'a fɔ min ye Aminata Cham cɛ ye
ko o de y'a bɔnɛ ani la nka min ye ŋunuŋunu kan wɛrɛ ye o fana bɛ ka yira k'a fɔ ko Aminata Thiam ko a y'a yɛrɛ faga ko cɛ m'a faga ko sabula ko cɛ kɛlen k'a fɔ ko a bɛna muso wɛrɛ kɔni ta ko o de ma bɛn a ma ko a y'a yɛrɛ faga nka min ye nin cɛ tɔgɔlen ale kɔni bɛ garde à vue la finitigiw kɔni bolo sɛgɛsɛgɛli kɔni hukumu kɔnɔna la ni min bɔra o la an n'o daw tulo kan an ka don kibaruw nataw la ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka batabala dali nɔgɔya an balimamuso in ye wa ka limaniya di a somɔgɔw kɔni ma wa an bɛ dugawu kɛ ala ka tiɲɛ bange a ka fagali kɔni hukumu kɔnɔna la ni maa min kɛra sababu ye ka an balimamuso in kɔni faga ani ɲangini min ka kan o ka d'a kan ayiwa hali bi janni an ka kibaruya kɔni datugu a yirala k'a fɔ min ye an ka mali balontannaw ye an ka samata sɛgɛw ko olu kɔni ka lisiw kɔni bɔra éliminatoire la ko o bɛ taa kɛ Congo jamana kɔni kan ayiwa a yirala k'a fɔ o lisi kɔnɔna la maa 28 de tɔgɔ kɔni b'a la wa joueur minnu bɛ yen nɔ n'u olu sen tɛna ye nin kɛnɛ in kan k'o ye Musa Jɛnɛbu ye ale ni Yves Bissouma ko olu kɔni sen tɛna kɛ nin kɛnɛ in kan nka min ye Ibrahim Kone ye ale yɛrɛ ni El Bilal Touré ko olu kɔni sen bɛ nin lisi in kan i n'a fɔ ko tɔlɔntan tɛmɛnen olu kɔni fana tun tɔgɔ t'a la cogoya min na an bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya di an ka samata sɛgiw ma walasa u bɛ se ka taa CAN 2023 la cogo min na Côte d'Ivoire jamana kan ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi doni kibaru ye k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka doni kibaru wɛrɛ